tile 10 ani fila ye san 2020 aw minnu b'a filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. Ganakaw ka jamana ɲɛma ni ale ye CEDEAO ɲɛma ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ale tun bi an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ kunu a nalen sa an ka jamana ɲɛma kura n'o ye Bandaw ye a ye a bisimila an ka pankuru jiginyɔrɔ ba la sa o bisimilali in kɔfɛ u tilala ka taa kulubakaw fɛ yen nɔ u y'u ka ɲɔgɔn ye kun filanan ni ka o kɛ yen nɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔna la sa an ka jamana ɲɛma danga n'o ye kolonɛli Asimi Goita ye ale tun bi kɛnɛ kɔnɔna la fo ka taa se maa min ni ale ye CEDEAO maaw ka ciden an ka jamana kɔnɔna la n'ale ye Nigérienw ka jamana ɲɛma kɔrɔ ye n'o ye Goodluck Jonathan ye fo ka taa se an ka gouvernement maaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bi kɛnɛ kɔnɔna la u ka kumaɲɔgɔnya kɔnɔna la sa ni jamana ɲɛma a y'a fɔ n'o ye Nana Akufo-Addo ye ko ale nakun ye fɛn min ye an ka jamana kɔnɔna la ko de ye kana bɛn ani kelenya ni ka o yira an ka jamana kɔnɔndenw na ka sababuya kɛ k'an ni CEDEAO maaw k'an bi ɲɔgɔn fɛ ani tuguni k'u y'a ye k'a fɔ an ka jamana a bɛ ka taabolo ɲuman ta cɛmancɛ fanga ale taabolo o sen fɛ sa u ye u ka nisɔndiya ni ka o yira ni jamana ɲɛma fila ninnu u maa fila fana tilala tuguni ni ka ɲɔgɔn ye kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a kɔfɛ tuguni u ye tilela fana ni k'o dun ɲɔgɔn fɛ walasa ka u ka kumaɲɔgɔnya ni ka dɔ fara o kuntagala kan. Soumaïla Cissé ale be an ka faba kɔnɔna la yan nɔ kabini alamusa tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2020 Soumaïla Cissé min yɛrɛ sa ni ale ye URD o ɲɛma ye ani an ka fanga sinamatɔn o fana o ɲɛma don Soumaïla Cissé a bisimilalen an ka jamana ɲɛma fɛ sa n'o ye Badaw ye colonel Asimi Goita ale tun bi kɛnɛ kɔnɔna la fo ka taa se an ka ministre ɲɛma ma n'o ye Mokhtar Wane Soumaïla Cissé ani olu ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kɔfɛ sa a ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo k'a sababuya kɛ k'ale to nin halahala in kɔnɔna la ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen jɛra ka i fanga fara ɲɔgɔn kan walasa a bɛ se ka bɔ nin ko in o kɔnɔna la cogoya min na Soumaïla Cissé a y'a yira k'a fɔ ko ale ye kalo 6 de kɛ nin ko la kalo 6 min yɛrɛ kɔnɔna la sa ni a kɛra gɛlɛyaba ye a bolo gɛlɛya min ni a ye tali kɛ ko k'a sababuya kɛ ko a tun bɛ cɛncɛnkan o de la ko tun ye gɛlɛya dɔ ye ani a tun bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ in fana o kun datugulen don ni a ko bɛɛ tun ye ko kelen ye don o don o la nka k'a b'a yira maliyɛndenw na k'a fɔ ko ale tun bɛ yɔrɔ min na ko gɛlɛya foyi ma ta ni ka a sɛgɛrɛ gɛlɛya min ni a bɛ tali kɛ ɲangiliw kan fo ka taa se gɛlɛya jugu wɛrɛw kan minnu ni a bɛ tali kɛ kunkololakow kan ko si ma ta ka ale sɛgɛrɛ o de la ko a b'a ka nisɔndiya yira maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na Soumaïla Cissé k'ale bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi k'a b'i disi gosi ni maliyɛndenya ye ko k'a sababuya kɛ ko maliyɛnden bɛɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko fo ka taa se ale ka nali ma a ka denbaya o la. Gouvernement kura o sigilen kɔfɛ sa ni semasi ma olu bi gouvernement kura in o kɔnɔna la M5 RFP ma olu y'a yira k'a fɔ ko olu ka maa tɛ gouvernement kura in o kɔnɔna la o de la sa u ye u ka nisɔngoya ni k'a yira a nisɔngoya yirali sa a kɛra semasi ma olu dagayɔrɔ la o de ye siratigɛ la sa semasi ko labɛnba ni ale ye Isa Gawujim a ye a ka kumalase kɛ bɔlɔlɔkan la bɔlɔlɔkan min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko Facebook a y'a yira k'a fɔ M5 RFP ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan min ni a tun bɛ kɛ semasi kɔnɔna la ko a ye o bali ko M5 RFP ma k'u tɛna u ka fara ɲɔgɔn kan fosi kɛ semasi o kɔnɔna la o kuma in o ma kɛ M5 RFP ma olu fɛla ko sa min ni u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka a kɛ ka sababuya kɛ ko olu ka ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔ ye yen de ka kɛ ni sibiri tɛmɛnen sa min ni M5 RFP ma u tun kan ka u ka ɲɔgɔn lajɛrɛ ba kɛ min n'u ye o bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ Soumaïla Cissé ale ka labilali nka semasi ma olu tun kan ka u ka ɲɔgɔn lajɛrɛ ni ka o kɛ u dagayɔrɔ la o de kɔnɔna la sa Isa Gawujim ale tatɔ a ka ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔ la sa M5 RFP ma ko olu ye bingani wale ta ni ka a sɛgɛrɛ bingani wale min yɛrɛ sa ni a kɛra sababu ye ka bazɛn min tun bɛ a kana ka o fara nka Gawujim yɛrɛ ka fɔ la sa ko M5 RFP ma ko cɛdenw de ye nin kɛ ale la ko wa ko maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ko a bɛ olu dɔn.
An bɛ se ka fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka kalanko o bɛ ka taa sira kelen fɛ k'a sababuya kɛ bi defu olu baara daminɛna lakɔliso olu kɔnɔna la defu min yɛrɛ sa ni ale bɛna tali kɛ san 2019 fo ka taa se san 2020 ma olu baaraw olu daminɛna an b'a fɔ an ka defukɛlaw ye sa ko ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu caman bɛ yen nɔ min n'o bɛ tali kɛ jamakulu gansanw kan fo ka taa se an ka ba polisilakaw ka maaw ma u farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko inspecteur Papa Mambi Keita min yɛrɛ sa ni ale taara jamana kɔ kan wajibiya la u ko kabini gouvernement kura ni o sigira k'u bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ni jamana ɲɛmaa kura n'o ye bandaw ye u ka se ka sigi ka fɔ kɛ walasa Papa Mambi Keita a bɛ se ka na a ka denbaya la cogoya min na k'a sababuya kɛ a yɛrɛ taara jamana kɔ kan wajibi la a t'a ta kun dɔn o de siratigɛ la sa Papa Mambi Keita min yɛrɛ sa ni a bɔra an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ san 4 o bɔɲɔngo de ye nin ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa laginɛkaw olu fɛ yen nɔ laginɛ jamana ɲɛma n'o ye Alpha Condé min yɛrɛ sa ni ale y'i kanbɔ jamana ɲɛma kalafili o la tuguni kunun kari octobre kalo tile 11 san 2020 in na sa ale ye bɔli balina kɛ a ka dugu o kɔnɔna la o wagati kelen na sa a ka fanga sinamatɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Selu Dayɛlɛ Jalo ye ale fana bɔra ka taa kangakaw olu fɛ yen nɔ min n'a kun bɛ ɲɔgɔn lajɛrɛba kɛra o siratigɛ la sa Alpha Condé ka mɔ olu ka jama o cayara o kɛra sababu ye ni ka sira ka o tigɛ nka a ko kɛra mankan ye u ni ɲɔgɔn cɛ. RDC ka olu fɛ yen nɔ sa bi tɛnɛ octobre kalo tile 12 san 2020 o tun ye olu ka san 2020 ka taa se san 2021 ma o kalantaw olu wagati sa nka a ko kelen bɛ ŋunuŋunukan ye u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ u ka lakɔli karamɔgɔ olu y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bi ko in o kɔnɔna la o de siratigɛ la sa k'u bɛna a ko bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko ka taga bila fo octobre kalo tile 26 san 2020 nka nin ko in ma kɛ u ka jamana marabagaw olu fɛla ye. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw kana to ka ɲinɛ dɛ a ye to ka an ka video ni ka aimer ka to ka aw abonner an ka page Facebook la ani an ka page YouTube kan o de bɛ anw fana nisɔndiya kosɛbɛ halisa a y'aw timinandiya an lajɛli la an b'aw fo dante foli min na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.